سورة التوبة تابي أنجل سورة التوبة آخر آية أمن بتاسسانه لقد جاءكم آية ni mawo ma bi doni ba flama rayuwa doni ba flama siga nyona fiyo laqad jaakum na famin bala adama de yere tamanna ani chogorobo bena anga sheikhu chogorobo do ko bo ko de bar dugu be ko jitri sawosa akuma boya bina an fa ya na tafsirullah abuna Allah ma karamo bamba rahimahullah ala ka kinama am faranyo na do mena awo karamo mara mo ako na sanka na dafara fantinyo embele wallahi adwan fatiha dama yano ni majlisu kele na yano kuma digi solo to wala te wala tiya ko karamo bamba abu bakuri barse jitri dugula kana na tafsirula kaga sanka ma dafara ka sura bi dalali musamman kala boti ni babolo karamo ngene ka ko de mun mudeni ka kula kan jaakum mula kan jaakum kula kan ko yiru do be ko be kala ko la do me kala ko ti sura o fe no ko jime ko lege ko ba yiru do mala lege de akulu de ba ko sebe de bara kala kan jaakum ko lukum la karamo ko ma ko la kan jaakum ba se shi keme kala ngela don kala ka sigi fara samba ka ko ka siya keme ziguru ko to fara samba ka ala delu ala ka ki ka san keme soro ki pa me da balendo ako da fara da tinyo emile ako ngako me ne bita shi na go shi na bi na mi shi nyon fe gilo do be titanu le la ara ki ombulu dima shagama bita khidma ke purge be kala ulula Musliman agata Bismillahir Rahmanir Rahim Mataman Allah Ta'ala to barkama nyina tigido la ina kare len tigido laqad ja'akum rasulun min ako jana kidena na awma min anfusikum gabaw yarakuna azizun alayhi ma anit senga gelama femenu be awsene harisun alaykum abijana jana herala awka bil mu'minina raufur rahim ako hina bado makar bado mu'minun raufun arrafatu ode makari rahimun ode hinai lakad jaakum bi tawat ana shi ko ma min kum go kata dugula amna lakad jaakum kalan shenkele na kala utumana ate dinya seneke woro ababu ni sa bela de mani fa inta wallahu fa qul hasbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul akhirah bunyi bolonye se shaka no bako garba no bako yamina no bako fa inta wallahu fa qul hasbi allah shimala no bako mawfa no bako tahta no bako awrona no yere ubanyi bogata ngodenya dama yalla wala ijtama ahlul ardi ko be ka faraño ma ko juugi law ci kan ja ama anya se benen kitabu kono ko nya kala se kile kiti sawa aw mo se benen ya kiti sawa do mane bi sabe ni kana ko so be ke andi kana sa ni de na ko bi pay kuna ko wa yamhu allah ma yasha wa yamhu ni ala de ko ya se ka bi saya to ya bo su ci la ka faraño na man ko nda ho mulki ta ala kan be sawa bon lemal la kan jaakum ko bala de amata fa in tawallaw fa qul hasbi allah la ilaha illa hu fa in tawallaw kunu yukodo sa fa qul hasbi allah ne jigi alai la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu masiti ko ala jigi sama alala wa rabbul arshil azim la sibayin jigi sama ala mina ala do jigi ko ji so nakal jaakum kayda akan tin sala ko se ala kan be sa Allah la shakka lakal jaakum ismu Allah ala to mun biye na do fara adama be shika hada muttafaqun alayhi mujarrad dan bawlo korobo kabe ni ko do fana e baroke sanabi mo ko kene min no se ko te sanabula mera ma se ko nyinga ay karande munun kalane no luye no mo ko min no se ko te lu ga to roba afana ba ke la kan jaakum na ay la kan jaakum bara fana ya bara shi ni yo lo ko to roba kuma na akorola ya chere la sanero ko ni saya ka dine ka tan fembe ka azo we la ka we lu kuma la kan jaakum de seben ka so ke ka to bi so den ke trawala ko ga te lu kuma ne ke polo
ay do rabo kuma la ne mujarabatu no la kana ta ko ne bidaya mo ka bi sisa de bo fiye de bidaya ma de ni mujarabatu de min al ulum ma da al nafi'a dum de na fa do mununa no ko yo sok sek kama to bala tuma bi sok sek lingile mbo ba no ni bil ibrati ala no kala bo me ke ibrati me kata de yiri baro ko eni ma to bo ni me boy aku kata yiri jugor la segi ale soduni misili mi o ba ko no ka bo ka wala da ale so raka sa Allahu akbar ano to bo ni no ba ko bere ala ka be so inshallah ana ta Suleman la ka jagum ti bawo karam ben nasi do ga mi teme masha Allah doktor ka na teme wa huwa rabbul arshil azim alladhi la arshi bayin tigi otmana aywani sura indafara amma ni ala be aji la ka jagum min fo ya rabbi ala ka na fana barka Allah ka jagum ya rabbi kala fe min no de fa in tawallaw فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أبو كلام ini kama Allah mau betul membawa konan ini sama Allah lah cukup mina ayat kalam ini kama mana ni yo surah bani amana do surah ni kono sai surah Yunus amana do nabila Yunus ka surah do kono alaihi salatu wassalam to ame jere do surah dam naka minate munasabah mbi mun kama surah Yunus ale norola suratu tauba la kumin kama don baw ye min fola akanya ma ko nya fanye fali tafaddal mashkura bismillah laka bi sababa ay fayda banu fo laqad ja'akum na alaka anna fanai akum min tura ay rabbi nimi makubala bisika sayra ma anashu mana antlara sura mina udi suratu tauba Qur'ana surah tartibu cuala surah min dalil tauba ka uli suratu Yunus note Qur'ana surah jigi cuala surah min dalil suratu tauba ka uli suratul Isra Qur'ana surah jigi cuala suratul Isra de bidda suratul tauba ka doku suratu Hud uli bidda suratul tauba ka ga tartibu ni tanzilu fana tikkelinge inge bala surah min dalaka hasab tartibu cuala Yunus di daraka walakin min haythu tanzil Isra di dalilu aka kasabu ka antara surah mina allaba anamena du surah mina udabo ubita dike yona chugudora udi kama tartiban suratu Yunus udara suratu taubaka suratu Yunus amina do konnana alaka na fanai aya bilbe aya keme ani aya konoto sura min do ajira kiraka makka kuna bura aya damana mukama suratu Yunus dara suratu tawbaka karamo chama fuala kabele wani chuai amma wasatu sababu kilina namu jati munasabai an klara sura mina asura laba abi kumana kiraka chiriadika aqul laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma alaykum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim suratu tauba laba karati abi kumana kiraka chiriadika mashallah amena du sura min fanana no de suratu Yunus ta ko wala shogo bila ta ko wala kasan amena du mina suratu Yunus ulama anatlara mina bela jere la baikile eka suratu Yunus amena du sura mina saika la wala je abu mufala aqul ya ayyuhan nas qad ja'akumul haqqu min rabbikum atlara mina laqad ja'akum rasul man ar-rasul huwa al-haqq wa man al-haqq huwa rasul amena du sura mina ulama anatlara mina alaba baikile قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يدل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك من ربك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين قل السورة من لمن نزل على سيسا قل لبين أن ينكر من السيسا ufana laba ubebele jelibe talike kuma kilinka nodi kiraka chide yayi
ori kama tartibu cugala suratu yunus atugura suratu tauba la an kilara sura mina a bɛ kumana munafiku an'o ye waliya minnu kan an'o ye min fɔ kirama sallallahu alaihi wasallam sura tɛmɛni kumanaw de kan an bɛna don min na kafiru u ye min fɔ an'o ye min lase kira ka cideya ma nin bɛna kuma o de kan o de kama suratu yunus o tugura suratu tauba la ala ka ni sababa bɛn. Amin ya rabbal alamin. Shukran docteur, jazakumullahu khairan. Donc docteur Adam Karambe ay munasaba dama kama suran fulan mun dara nyonka ya dama tartiban wa tanzilan ala an suran mun kanga tu nyonka yulu bela jere fani amekulu ni ma ya rabbi alaka dama ay wasliman bismillah. Suratu Yunus. Ya Nabi Yunus aku surani. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus abun mata. Ala ya cika ta kabila mu'amun mabahulun mako kabila tunaina wa. Cira kata ni nawa kau dema. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Atawanya Allah Taala tu baraka ma idnya hina tigidu Allah hina kara-kara lain tigidu. Alif Lam Ra. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika ni fawatihul Quran. Nde fawatih maza al-Quran. Alif Lam Ra. Niki ba harfu kale ba ko alaru. A Lam Ra. Nanti kalian sih, kalau kalian alif, lam, ra. Ini fawatihul Quran. Ismul azam menunggu Quran apa menunggal. Abah harbuta aninani ma ala surah menundam nene huruf yo ko kaldo ko masita korona le alat. Nya bere gelen faranyon ka be harbuta aninani ke. Saung sana sira yo. Ambanye ko mo ko ka faida udi mo ko ma ala. Amanun minal makhuf. Amanun minal makhuf. Isra dunia fo ko minye atarke bi do be ba fo shen kile ala yikisi ka boma. Ni si dugu ka ba bi di ko na ya fo ala yikisi. Sa dugu ka be chin ni ya fo ala yikisi. Mara ma fami mo odo bola ba ka bi so ko na ni ya fo shen kile ala yikisi. Atarke bu do bi no. Harbutan nani. Majmu'un fi qawlika Nassun hakimun lahu sirrun qadirun. Harutan nani. Ajala ma juga bisa ka yela men kilingilin be bi yela me cukup tan nani na kilingilin be la jere na faida do. Ne kilin be de foli ni. Nassun hakimun lahu sirrun qadirun. Ikisira amanun min al makhuf. Fo be na bi dakara da madin na ala ikisi ka ba ma korbo ke. Cowo korbo kana jabi ko amnyo nasun hakimun lahu sirrun ayana me cogo wara bi tuguni li yutahhira sam'aka halqa muslim ya ayala me do Allahu akbar atriq sam'aka li nasihati fa ya do aslihi sahira man qata'aka fa ya do ahkamun sakakun hal arun yanasun fa ya do bayi no fushi tanani akilingilin bela jere na fa waidu do bismillah zambe ko kula de alimahu man alimahu ni ta be bi sen wala yo hurufu mun bla hurufu mun gan shegi no hurufu le hijaya la ha ulama ul asrar qasamuha ila arba yo hurufu mun kala tabayo nani ni nyoga jada madin ala ko fa min daru blanka bo fenani de la ni make tababiya majmu'un fi qawlika nasram nariyun turabiyun ri'iyun ma'i hurufu mukan sege fana klale no ni ndogonche harfu hurufu nariya ubi turabiya ubi hawariya ubi ma'iya ubi majmu'un fi qawlika ahtamun fashazun buwainun satadun jaskasun kasazun dakhala'un ratawun Allahu akbar. No go fun de bi nyagam bismillah zambe bare ba fo kulu bi ka ba ma wallahi billah Allahu akbar alum gan segi ne ko ala kan be sawa ba amin maka zadon alif lam ra Allahu a'lam bi muradihi bi zalika Allahu a'lam bi muradihi bi zalika ala de ba gindo do na sita ko do ni ala rete bismillah تلك آيات الكتاب الحكيم. أقول سورة ميوبلة ني تلك ما دور قرأ هذه السورة ني ذلك ما قرأ ني كتاب ني. أبغى تقول بسبب تفسير كلام. دمسين شامن بيامون تفسير الله. سوانا يرى نيرة بولو. سالوني نينه. دمسين ما بيورا دي تفسير الله. أبغى بيلي نقطة.
docteur adam yɛrɛ ka denmisɛnninw b'a la olu bɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ tafsir la an jigi b'olu kan kosɛbɛ n'olu kɔni tilala don min kita la a bɛ walankata inshallah an ka dugawu kɛ ya rabbi kuranna faamuya ko ɲuman ala k'a di an n'u ma ala k'a di an n'u ma ala k'u hakiliw dayɛlɛ ala k'u ka limaniyaw jidi n'a ye a ko tilka ko nin sura in ayatul kitabil hakim a ko kitabu ye aya dɔ min kiitilen don akana linnasi ajaba ala ko yɛrɛ a kɛra mɔgɔw bolo kabako ye wa an awhayna ila rajulin minhum k'a fɔ an ye wayi ka taa cɛ kelen ma olu cɛla o de kɛra u ma kabako ye ne kam ala ka mɔgɔ den kelen ta k'o kɛ kira ye o de bɔnnen ma wa an anzirin nasa ka mɔgɔw bagabaga wa bashiril ladina amanu k'a mɔgɔ nisɔndiya maa minnu limaniyara anna lahum qadama sidqin inda k'a f'u rabbihim ye ko tiɲɛ ɲɛbila b'u ye u ma yɔrɔ qala al-kafirun tiɲɛ ɲɛbila ye ala yɔrɔ ala bɛ tiɲɛ ɲɛbila min k'u ye lahara jɔ dɛ kafirun nana fɔ sa inna hadha la sahirun mubin a bɛ ka bɔ warisi la sihirun mubin ko nin ye kɔrɔti de ye min bangenen don dɛ inna rabbakum allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda o de masa min n'a ye sankolon dugukolo dan tile 6 kɔnɔ thumma stawa ala al-arshi ko ma masana min lughubin ko sɛgɛn ma bɛ ala sɔrɔ dɛ summa stawa ala al-arshi o kɔfɛ ala yangara l'arshi kunna istiwa ala al-arshi kalimatu istawa shay'un akhar wal arsh shay'un akhar amma sɔn de wa ay fɛn dun t'a la o istawa ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ani do fi tafsirul quran bil quran an b'a kɛ cogo di istawa a nana kuranɛ kɔnɔ ko bɛna bili falen kamara istawa a nana kuranɛ kɔnɔ fi haqqi shaja ala ye istawa bɔ jiriw la a ye istawa bɔ mɛlɛkɛw la a ye istawa bɔ adamaden na an bɛna don min kɔnɔ ala fɛ sama tafsirul quran bil quran ayiwa fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi o ye istawa ye yiri dakɛɲɛna a sanna kolo kan o ye fastawa ala suqihi donc istawa nana jiriw ka hakɛ la a kɛra ka na adamadenw ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ falamma balaga ashuddahu wastawa ma mina o ye kamuna ma mina n'a sera a ka gɛlɛma ma wastawa a dafara ka kɛ kamuli kɔrɔ dafalen cɛ yɛrɛ dafalen o ye istawa kɔrɔ ye donc a nana fi haqqil malak a nana mɛlɛkɛ kumana mɛlɛkɛ ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ allamahu shadidul quwwa ذو مرة فاستوى على جبريل ما قال علمه شديد القوة فمتين كل سيدنا محمد من جبريل ذو مرة أي ذو قوة هائلة فمبتغده فاستوى يدقن سيدنا محمد يسانته استوى أنا تقول أنا ملك جل هكذا أنا ملك هكذا أنا أدم الدين هكذا استوى من سامنا جمع اللفظ الأرش أقول الرحمن على الأرش استوى أرشنا نقول يرجع منا أرشنا في حق يوسف في القرآن الكريم أبو يوسف ورفع أبويه على الأرش الأرش غير عربك الأمام اللغة بمعنى سرير الملك ما سكت غيره أقول ما قلنا أرشي ودي أرشي afora balake sama yɔrɔ naani ma kuranɛ kɔnɔ nka arsi yɛrɛ nana fi hakillahi ala yɛrɛ ka hakɛ la kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ 20 ani yɔrɔ 1 kosɛbɛ ani yusufu ta fɔ wa rafa abawayhi ala arshi anna balake sa ta la yɔrɔ naani walaha arshun azimun ayyukum yatini bi arshiha nakiru laha arshaha ahakaza arshiki abin yoronan na Qur'an to amini sura min anno suratu maga yunus abako kullu maga summa stawa ala al-arsh to ni istiwa'ullahi ala al-arsh ala kayana kallar shukuna ona yoro bulu ngade la Qur'an Allahu akbar wa dhikru istiwa'illahi ala arshihi fi kalimatihi fi sab'i mawadi'in fa'duhi ففي الأعراف سمة يونس
ثم سجدة معطاها وللعد أكيد وفي الفرقان ثم سجدة وفي الحديد فافهموا فهم مؤيد الله أنا ناني سورة ولم لنا سورة الأعراف سورة يونس سورة الرعد سورة طه سورة الفرقان سورة السجدة سورة الحديد الرحمن على العرش استوى كفعل yang على العرش anak yoro wulung laidena ola sisa kafa'ala yang ala العرش kuna anak yoro wulung la izana al'an العرش yare fen jume الرحمن على العرش استوى قرب فجودي استوى المحققون من العلماء يقرناني ندama ko alaka hatela aywa korofa be kornani nema gitu sahabat رضي الله عنه salafu mun kun jamana lu kun ta tafsiru ko lu ko qira'atu ha tafsiruha ya kala ya korofa leni al-imam malik ni ngara do me al istiwa ya botoli al istiwa ma'lum ako kan do ne nango istawa arabu bodo men amun biya nandi kan wara fo minti arabu kanya on ba do fanga fumi fena femi bato ba famu ako alistiwa ma'lumun wal kayfu majhulun nango ala yang ngara kala rusukuna odone ndo aya ngara chugodi matoro wasu'alu anhu bid'a kan ngalika aya ngara la rusukuna chugodi bid'a wal imanu bihi wajib anga kan di mana naik ako ala yang ngara la rusukuna wajibi sabo kuma korof ulu kuma kalante ka tema kwa kalale ko ya tafsiru kebe ya bani ko ulasa al-arsh warada fil Quran fi haqqi Allah 21 marra kafa ka arshu fa ka ala to tubala anana Qur'ana ko yoro muga an tele anga dala ka honda rushi min fledi ale piule ba melakaw de fana biye munu ba dun kama sallallahu alaihi wasallam ana sahabo kuma ba ana abasi kuma tamana dona ay sala no kaba no gata mate akon ni fen jumenta ko as-sahaba ako awil muslim ko awil muslim awil anan ko awil anan مغادر أبو كم كتير أبو ما شتي من أحد باللغة العربية إلى الرسول صلى الله عليه وسلم ما شتي دوغلو كوني أبو كم دمك أبا نكرم محمد صلى الله عليه وسلم لأنه موحى إليه وهو بكلمة أبا بن دوغو صحاب أكلك أقول رفلا كنا كذا فالمسلم رب كنا نتدور أكلك فعل عنان أقول يا لبادو ni kaba no mi mflenge ka bodi na kata sangolo fala la hakan buni nyota bato wa abasu kan Allah wa rasuluhu alama ko sanke me duru tama Allah famin ka temi je fam be du ko lo ka sanke me duru tama odi ni bama Allahu akbar ako ba ka bo sangolo fala la kata bla flana na ba hakato wa ko ko ta do ko ala na ka kra de bado ako fala du be sanke me duru ma Allahu akbar ako wa ka bo sangolo kelo na kata sangolo kilina obi be obo hakama sanke me duru tama na ako ne wala nan fana ba abado femi biwa ko femi biwa tado ako bado bieno ka bo abadu kumanana kata sangolo la kata sangala la ko fana bi be sanke maduru tama madi hajar sulbil hawi fara ku bili ka blaka digi sanke maduru ani vidati bi ka bo sanke ka digi o ka sanke maduru abda fa kuma ba fara o baraka bo bayin kumanana kata se bayin sanke la Allahu akbar ako wa fawqal bahri arshur rahman ako bayin sanfe hina masa no ese masa ukalla rushimiye la yaqdiru qadrahu illa Allah Allahu akbar ko foi se kala rushida majirani ala yarate wa ko la rushi sanfe masa ala yarabeno anya ba ka bara la ba ka bara ninge anya ba bela girena la yakhfa alayhi shay'un min a'malikum wa huwa al-aliyyul azim faiti memu dugo masa ala la ka bara la ale de boye masai ale de korata masai o fana bi la rushi santo eyana na la rushi era ko kursi era min bi ala ko da ko wasi a kursi yo samawati wal ard la rushi boye do am kursi fi falo ne kursi do sankulu na pili na boye bela de sankulu bila ala ko de bane na ko ko sama shida ne gele ma wolom la no do santo Nelo misran di ale de mo fale ma mun tarakalola
Apollo 12 dilannen ko be munu yalla kata kalo la ko mamina olu kata kalo la kalo manjaw ça fait 384 000 km kaboya kata kalo la kaboya kata kile la 150 millions kilomètres na kala géographie la ako mamina olu kata kalo la ala ka danfɛn dɔ nana o y'a sɔrɔ dɔw Apollo min b'u bolo o de ka teli ni bolifɛn bɛɛ ye dugukolo kan a ko ala ka danfɛn dɔw nana ka olu to boli la ka sin ka tɛmɛ ka taa olu bɛ ka pan ka taa k'i b'a fɔ olu tɛ boli la tabarakallahu ahsanul khaliqin olu de to sankolo la ka misiri wele kan mɛn u jiginna ka na dugukolo la ka na Egypte kana misiri wele kan mɛn Egypte dugukolo kan u kɛra silamɛ o misiri wele kan kama ko k'olu to sankolo la olu ye nin kuma in u y'a mɛn ala ka danfɛn wɛrɛw bɛ minnu bɛ ala bato o sankolo bi wolonwula n'i y'o fɛnsɛ ka dugukolo o wolonwula k'o fana fɛnsɛ ko ala ka masaya sɛzi bila yɔrɔ ma sɔrɔ yen a ka masaya sɛzi dɔrɔn o de wasi a kursiyuhu as-samawati wal ard a b'a ta kursi kɔnɔ a ma se ka kursi ma fɔlɔ dɛ masaya sɛzi Abdullahi ibn Abbas ko a ko al-kursi mawdi'u qadamay rabb ala ka masaya sɛzi a ma sa ka falen ma fɔlɔ o place ma sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ hadisa kɛnɛman kɔnɔ a ko sankolo bili wolonwula fɔni ne o ti ala ka masa o ti kurusi bolo foyi la i n'a fɔ n'i ye ayiwa lɛfɛnin dɔ kori dɔrɔn ka sin k'a fili kungo darakolon kɔnɔ ka halakatin rumiyat fi ardin falat o ye fadlul kursi ala samawati wal ard o tumana kursi fana bɛ cogo di larusi kɔrɔ a ko kursi ni k'i b'a da larusi kɔrɔ k'a bɛ komi n'i ye dɔrɔmɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a bila lɛfɛ kɔnɔ quoi ka dananir a nasartaha fi turus o ye kobaya o ye kursi ye larusi fana piyo de b'a la a larusi fana tɛmɛlɛkɛw de b'a la kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ka sahabaw ye don dɔ la a ko uzina li an asifa lakum malakan min hamalatil arsh a ko ala ye diɲɛ duma bi n ka larusi tɛmɛlɛkɛ kelen n ka a mankuta o y'a ko a dɔ larusi tɛmɛlɛkɛ o mɛlɛkɛ jumɛn bɛ yen sahabaw nisɔndiyara a ko a sen fila o dugukolo wolonwula jukɔrɔ larusi o sigilen don karnahu a biɲɛ sanfɛ biɲɛw de b'u la o de la kira ko hadisa kɔnɔ awal biɲɛ kɔnɔtigiw de don o biɲɛ ni larusi b'a sanfɛ o mɛlɛkɛ ninnu bɛ kuma larusi donnen b'u kan u bɛ ka mun de fɔ ale bɛ k'a fɔ subhanak haysu kunt subhanak haysu kunt saniya bɛ masa ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ saniya bɛ masa ye i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu yɛrɛ t'a dɔn ko ala bɛ yɔrɔ min na wallahi u t'a dɔn ale ko ala ka subhanaka haysu kunt o mɛlɛkɛ segin bɛ larusi donni o la ala ko Qur'ana kɔnɔ wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya wallahi anana hadisa kɔnɔ ma bayna shahamati uznihi wa atiqihi khafqan at-tayr 700 am Allah kabakulo la kana akamakunna ko kɔnɔ min ka teli ni kɔrɔ bɛɛ ye i k'ale bila ka pan san 700 a pour que a ka bɔ mɛlɛkɛ kulo la ka taa s'a kamakun na mɛlɛkɛ minnu ka larusi ta min kɛra larusi ta mɛlɛkɛw ye olu bonya bɛ nin cogo in na ta larusi yɛrɛ bonya bɛ cogo di masa ala yɛrɛ bɛ cogo di arrahmanu ala al-arshi istawa larusi tɛ se ala kɔrɔ wallahu fawqa al-arsh n bɛ fɛrɛ minɛ dɔɔnin ka dɔɔnin fɔ mɔgɔw ye larusi yɛrɛ ye a nana Kuranɛ kɔnɔ cogo min na o de y'an retardé dɔɔnin alhamdulilayi an ka yɛlɛ Suleman ayiwa bisimila olu problème ala khilafin bayna al-ulama a ye ɲininkali kɛ ko yala nin kɔrɔ ye ko yala ala bɛ sanfɛ wa masalatul khilafiyaw do bayna al-ulama a faamuna wa dɔw ko jihatul uluwi ko ni sera i b'a sɔrɔ ko ni sera sanfɛ ni bɛ sanfɛ i b'a sɔrɔ dɔw fana b'a bila u kunna k'e bɛ duguma k'e to sanfɛ dɛ mɔgɔ dɔ bɛ dugukolo yɔrɔ dɔ la olu fɛ e bɛ min e bɛ duguma o don n'i ye kɔrɔta ko ala bɛ sanfɛ a b'i n'a fɔ i y'i bolo kɔrɔta k'a bɛ min k'a bɛ dugu
فأينما تولوا فثم وجه الله أمر أن يسير على دين ولكن مسائل الخلافية بين العلماء وخاصة أهل السنة لكن يجري على بسانه بحديث ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم يوم سنين أين الله وقال الله في ماذا في السماء دوا تفسير كتير إنه في قوله تعالى آمنتم من في السماء ما من مسامنا بسانه أم باتاويل كما هو من قدرته في السماء مسامنا كثير بسانه وليه مسائل الخلافية ونودون بوا من جونته وهكذا إن شاء الله ما كان طول كل منافع هكذا مراقبنا سليمان يدبر الأمر على اللي بيكونوا بلا جليل تيجي ما من شفيع إلا من بعد إذنه سورة الدنبا سيتي أفعلك الدين كما يقول فقراكم من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ما سيتي سورة الدنيا على كجنته ذلكم الله ربكم فاعبدوه كما سمي من كانوا دي أو ما يعبدوا أفلا تذكرون يلا تكسمن كوا إليه مرجعكم جميعا أبلا جلمي سينكتا على دما وعد الله حقا على كلا يدي دونو يشيلا يدي إنه يبدأ الخلق ثم يعيده على دي بتاني فولا دي بكلا كاسيني يجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط بقى مغسر ما من لمن يرى كبارا ممكن لا درياي والذين كفروا لما من كافر يا رسول لهم شراب من حميم أكون من فهم بيجا بجانا من جكلا مونا وعذاب أليم بما كانوا يكفرون أدي لا جابت دمينين كاسمه بقى وكرا كافروي والذي جعل الشمس ضياء على ديك لك يلي والقمر نورا ككلو كنوري وقدره منازل كجيرو مغا أن شيغين ككلو وقدره ماذا منازل جيرو مغا أن شيغين قولي بكلو أيها الخلق المتصرف في منازل التدبير سيدنا لنا لدكني كلو يأكل بنيسين كلو مكفما أيها الخلق على قدام فين المتصرف في منازل التدبير والمتردد في فلك التقدير آمنت بمن نور بك البهم وأصفر بك الظلم وجعلك آية من آيات وحدانيته وعلامة من علامات سلطانه وابتلاك بالزيادة والنقصان وبالطلوع والأفول وبالإنارة والكشوف وفي كل ذلك أنت له مطيع ولأمره سريع سينا لكم من فناء كليا أيها الخلق على قدام المتصرف في منازل التدبير إمن بي يلمي على التي كل كما على التي جيورو دي على بولو أي جيورو مغا أن شيء لك كالو لا جيورو كيلين كيلين بتوعه على منزلة الحق وكذلك منزلة ماذا الحمي ولا من باب مبلا ويجي جيورو توعه على دول ممكن هكذا بافامو مروتا مروتو كان يو منازل عدد السنين والحساب تتبرو بالا وجهة من مقدم مطلق نودي مرو على كذا رئيس المرابطين سلمون سيدنا علي كونغو والمتردد ابي متانك سيك في فلك التقدير على كذا تقولوا كلام آمنت بمن نور بك البهم أكون اللي من يرى مسألة مسامي يك كديك شقة الله أكبر وأصفر بك الظلم اللي من يرى مسألة مسامي ناي يلهم ودميلا ني اللي من يرى مسألة مسامي يك جعلك آية من آيات وحدانيته يك أكاك لبانتيا كباكو فيوني نوي كالوي take yake akan masaya alamatan min alamati sultanki akan masaya taman sai akala di jarabi بالزيادة والنقصان تبي فرع إكلوكا دبي بوكنا وبالطلوع والأفول إكلو ببو إكلو ببي وبالإنارة والكشوف إكلو إبن نورا بطمدر إكلو نورا بيشين نما هم أقول جاكم إكلو منه أقول من بيرجلنا إكلو إبن كلبة تلك على الله إبن كيتيرا كتا على كيا مريول أقول والله للي ما نرى مسألة مسامي كذا الله أكبر والقمر ما يسوى والقمر قدرناه أجي تجيولك كالولا هنا فايو سورة ياسين كنا تقول حتى عاد كالأرجون القديم فبنا سينك كبار تمر تنسان قرابي كروتشو من هذا kalau di sini kau bawa apa kuliahnya tu, oleh kerana يسألونك عن الأهلة, begini kau kalau dema,
itu abu bonya abu kila kana tase kile tannan na nora dafa abu ko fulu damne abu jigi nora wala don abu kila kana bo kuray tugini akoli len kala urjuni la kadi ba fa tamuru tin sanko ko mun de bo ko kuray dum ko le hiya mawaqitu lin nas Allah ala ko nyada bo waji dan sigile ne kama mo wal hajj ani hiji bi do abu hiji fana do na sila Suleiman لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون ما خلق الله ذلك إلا بالحق بما بوك إلا بوك بما إلا ينصر إلا تبارك بافهم استثناء ملغات من نفس النفي نعم إلا ابن مالك يا أبو أكا ألفية كما جاء في ألفية ابن مالك مستصنت إلا عند التمام ينتصر بعد نفي أو كنفي انتخب اتباع ما اتصل وانسب من قطع وعن تميم فيه إبدال وقع اتباع بوي إلا بوي كما بوي نكافوه يا بني nawo tugu biya malal te de mali ko na ni choy na to dura dan no biya kaza sahabo katrun nada wa balli sada Suleiman يفصل الآيات لقوم يعلمون آية فرفانسيا مغاية مامون مثلنا إن في اختلاف الليل والنهار على بيقانا إيقا سنك لك فوان يامين فلني وما خلق الله في السماوات والأرض أنا على يفهم من دانسان قولون دو قولون لا آيات لقوم يتقون على بكبكو بينا مغاية مامون مثلنا على يفهم إن الذين لا يرجون لقاءنا أكو مامون بي نولو تني على قاب بنيوغو يجيغيا ورضوا بالحياة الدنيا وجينا نجينا ما يندامي واطمأنوا بها وكان لكو حقين سجلي nyanya nama yang nak perlu garanti lagi kira kota Allah tetap sesuai ata kota kamu di dunia akan nak perlu garanti lagi mana nak kerjanya kamu dola nak perlu garanti lagi cuma kafan bela jenis ke ibu belum pawi iba wajah kalau lah berapa kondang soal nabi nabi mah kira kerjanya kamu bila amat ya haram dono kau nak kerjanya kamu bila Berila tetap sesuai akan nak perlu garanti lagi mana nak perlu garanti lagi ibas bila komersi garanti lagi tu commerçant ma be a hakili bi mbibe ni wili mais na folo garanti len de ni e mugulu banu nun jowlu ko ni ere bado ala ta era kon ko fe en tant que ni klebi bo klebi bi ni kala sara wulu na folo bina di ma wode na folo garanti len kira ko fara ta ta fezu boy ata akan na folo garanti len mina no kara mun bina ke fatar rabu fi dunya abna jinya kan de dia kan do ras ubu dunia rasu kullu khati'a masih babe ko ngolore ale ala kan da sawon odo dun kadi be والذين هم عن آياتنا غافلون أنا ما من بيقولوا ينين لهم آيوكو أولئك مأواهم النار على قولوا تيجروا جانب التسمية كانوا يكسبون كسبوا كه ويبارا منهم كه إن الذين آمنوا ما من لمن يرى وعملوا الصالحات لك بارا منهم كه يهديهم ربهم بإيمانهم والله على قولوا كان بإيمانهم نوكا لمن يوي على كان نعى لمن يوي تجري من تحتهم الأنهار قولوا كسران سوكرا في جنات النعيم قولوا بالنعمة الجنة كنا دعواهم فيها سبحانك اللهم الجنة دون كولي الجنة كنا سبحانك اللهم سنيا بعلي ني الجنة دوني الجنة دون من الجنة كنا الجنة دون سبحانك اللهم دفو دعواهم فيها سبحانك اللهم سنيا بعلي وتحيتهم فيها سلام ملكوك تنعي ودي سبحان الله الملك القدوس ملكوك دي على سنياتا والمسبوح قدوس رب الملائكة والروح ملكوه سبحان الله وتعالى ملكوه بقى ونحن نسبح بحمدك ونقدس ونقول سبحان الله كان الحمد لله دي نعم pada kira sallallahu alaihi wasallam dubung kala aku untuk apa subhanal hayyul ladzi la yamut wal jinnu wal insu yamutun ni kira ka wurdi de du kala fa subhanal hayyul ladzi la yamut wal jinnu wal insu yamutun sana bi masai miti sa najira na nama de misa tara ko subhanallah fa ni to wedela subhana fon fe min kadi ba finyana ni subhanallah walhamdulillah ana to rabana alhaj de di basun ta bismillah aya inshallah alhaj fajr tarawore maka misau abame ko sabewa masya Allah anyana así negara wala ta ko to fa ko so negara
Osman aljana dew uluga kumaga ode da'wahum fiha subhanaka allahumma ukawili me subhanaka allahumma sanabi alai Osman anga dala ka fo subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah la nunu bude la fara ko albaqiyatu salihat mamun mitay la hara jodo ada madon ga haka mana ta mine ga biga bara ni mana na bara a hake mauga hake afisa wallahi ala de dayan bi sala masa aku anak dayyan ne de jiru sala masa aku wallahi makin ka jena kono ka jana me de ka hake tila wa jana me din kilintita jana me kono ka jena de ka hake tila na ma me ka Otumana haka umana tiga ka biga baraji do be fenti mabola wi titiri fonse baraji titiri fonse na sira ma bi joy o de baqiyatu salihati subhanallah walhamdulillah niko sero yarama ala era ba dinga sarabo aka fone siriya bambali la ka saradima ati ba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ati wala wallahi Allah to la forulu mako albaqiyatu mamuru mitay masika saratan e ba jole ka kile ko ka ba ta ko subhanallah walhamdulillah tamla alil mizan aku di mizan fatul Keramu sallallahu alaihi wasallam. Aku kau hanya baca oleh nasi Baitul Ma'mur dala Nabi Allah Ibrahim aku sambil nol Baitul Ma'mur. Aku marhaban bil ibn Salih. Aku kan kira aku tarik di rumah. Ni mau dengar plaza. Akhir sekitar plaza Taiwan tiga mandungi. Balighum bi anna al jannata qi'am. Gharsuha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar akabi mandewye ko dere kenela mulonde abina ko furu la mulo fo itala gharsuha jirumunu mitura kono subhanallah jirkele mitura aljana kono alhamdulillah jirkele mituri la ilaha illallah jirkele mituri Allahu akbar jirkele mituri la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jirkele mituri kandurudu Ati nyon danjiri tumulla sawa. Okay. Fakama. Ne be sega ne danjiri la. Ai. Watahiyatuhum fiha salam. Watahiyatuhum ukafuli aljana do ukafuli salamun. Ule salamu ina fala afanya Qur'an ko watahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Wa benyo ba yadon ukafuli salamu de. Ukale ne sura ya sen ko na salamun qawlan. Ne ka ni je fa. Salamun qawlan salamukum kalama min rabbin kabo masayo rahimin ni hina masai kakal jene dunga bismillah wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin tarafana ulah ma ya karami wa akhiru da'wahum kawele laba al jene dunga wele laba ode jumay alhamdulillahi rabbil alamin ode tanube alay mala ko Qur'an surah wa taral malaikata hafina min hawlil ars يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين بابا الجنة دوغا كما رينيو bukan dua ulaban ini alhamdulillah rabbil alamin mai alhamdulillah la zahaba anna al hada wa wala qawma kimiyawi fly nego kimiyawi scientific ma oui chimie Esto scienze mo guarda ni boro la ni nana arbabu suluki fewbe suliya fewbe timiyawu ko soldo de krak asol be de mi damne adada dakaik wal haqai wal turaj was saat wa ta'aqub al layali wal ayyam adada ma salla alayhi musallun adada al adad al mujamhirati ila ma la yu'ad wa la yusa wa la yutakhaz bi kayfin wa la bi miqdar sabiqul الخلق نوره ورحمة للعالمين ظهور العفو صلاتين ما هو كيمياء سلم راعي شيء dia ngomong kok kimau ka gini wa aukaduha ma baina ra'in agila ma ka waraula kata raula ma baina al-miqdar wal qahar
kaka nyi yoro lay tengo yoro lay alaki ma wala bidamani alhamdulillah doga kuma kan alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana inna rabbana la ghafurun shakur الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب كما وجد مني نبيته سرقنا سيا بهجة الدين والدنيا ونورهما وخير مدخر يوم المدخر اشفى لعبد سجي القلب مغترف لما جناه من الآثام مستجر نيابة فلان أبدو دبنا تمثلا نبي الهدى وقد بنا الحال في الورى وأنت لما عملت فينا جدير فصل خالقي تخريج همي فإنه على فرجها دون الأنام قدير الله يا جماعة أنت لمنا إليك رسول الله نشكو نوائبا من الدهر لا يقوى لها المتعسر وإني لأرجو أنها بك تنجلي وإنك لي جاه وحسن وناصر سبحان الله ولا يؤجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير وقضي إليهم أجلهم Suka si doni mana min soro do hal ne kasa kana sare atuga doni gede nui da bokini la sesa miere ala kana sawa nazaru allazina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahu wa min mogote mamun tan be ngaba ya jiriya fi tughyanihim ka ya da kono ya'mahu na ukuna sirle wa idha massa al-insana dur ala koni tore adama den soro da'ana li jambi iti da adama den ka ala ko la fotoro ka soro ni adama den soro billahi abi alai kila be alai tare kana sikola to abaye wadu aba wele aba ko le fada ana bina ala wele li jambi bi ala la karaka wa idha massa al-insanu aw qa'idan aw qa'ima lam yasaw sharru jazwan wala khair manu wa kuna hera so ati sora bolo de inna al-insana khuliqa halu'a ada madin banina ajabi fi adala kwa kisibile iza ma sharu ni dunya soro ora soro to kala jabi mina laban to ne na bonna iza ma sharu khairu man na hera soro ati soro bo sabwa ko hijratul anfus min dana ba to ya to Allah ibn al-Jawzi rahimahullah ade ma wabi wala ko nyon soro aka wabi khairu Allah ale tara ira ko domina atara mo on soro awa atusallu alago yatasawufu ko alani ibn ata'illah al-askandarani lu bela jeleni mazhabu kile ya tariqatu zabufi atara dugu mo do re sore akoya la biselewa atusallun qalu subhanallah abuko ni mamu na nan sigile sore sakani na akoya la biselewa ko subhanallah kayfa la nusalli aku atahalaun dala seranya bawa suara jatika betul bawa suara aku jatika bawa suara aku antum la tusallu Allah aku misalnya lama hal itu Allahu akbar innal insana ka surah Quran ayat innal insana khuliqa halu'a idza masahu syarru jazu'an wa idza masahu alkhairu manua illa al-musallin law sadaqtum fi salatikum lama halitum wallahi nawi chenga akasili rela selanya tahu soraki dia punya sawa amar gara kono bin chugo de la mau kan ni mandao chugo tikile ite ibn Barrajan ayat fi tafsir surat alif lam mughlibatur rum sambi war ani sa sabayo ko min foyana ko kake wallahi aka tafsiru kono wallahi urukum tafsiruka bi asraril khuruf بأسرار أبينا بتعبيره بيشوفون هو بمن فاضيكاتي بيلفيه هاي كيف تمنا يعني تبين دكتور دوسا شو لما نمتا دعانا لجنبه أو قائدا أنا جابوا وين أدلى كركا جنبه
afan wele kaidan asigile أو قائما abne ala wela jole فلما كشفنا عنه الضر ala ko ni toro wi da baka مر كأن لم يدعونا إلى ضر مسه ta matai babu kama dide kale ala wele toro wi la da madin da tebe de abisin na toro tebe ga tate ba fa ma ala wele kai awa ala ko tare dan ne ne na corona tu na bishe ngana ya Allah ala ita de shehu ذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ala ka boye ma masallaci ni kala yo ko bara min ke ولقد أهلكنا القرون من قبلكم ala ko flangulu munun te menanu halakirani ala de wo halakika ko awnye لما ظلموا mamna mi yara kun tonye وجاءتهم رسلهم بالبينات ko ka tido nanu mani dalu bangino wi وما كانوا ليؤمنوا o make o bili mani ya ulula كذلك نجزي القوم المجرمين ala ka boye ma jurumu kala mbulu sarani choyinde la ثم جعلناكم خلائف في الأرض والذي جعلكم خلائف الارض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ala ya ka du ko ko bale do bita do bina nyede de do bita do bina am fara mo ko do fana du ko onko ani miro la bi sabali wallahi ba boy ba fembe la jele bi adama den jafa fana gari ga barani ayo ti jafa de ay ga barani mo ko no ti jafa biyo adama de mana jinya jo chogo ijala harata yo kacha ka ta mejiga imani ga fila ba jo chogo na filena do no le bitaga boy te ko rabina kana dani muso so kono kika foto bam de ko ga jiga boy kale ta ka boy ne sudo wuli kana jo boy am maga tare ala kan be sababa ma fami ta adama den ja ko de ga bara nyuma ibo min blenya ni sare bitore sore ala kan be sababa ma ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون من على جاو أو أدم دون من الميكال هو الذي سورة الأنعام لبنا هو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات كما ليبلوكم فيما آتاكم من أجر بني فيني نوصل فيني فاستبقوا الخيرات أي تلا إرى بارولا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به وكان لبثت فيكم عمرا من قبلي أفلا تعقلون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة واختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه وقل إنما الغيب لله Kata sahabat ma ko fendi nyeni se samuda ka ma ba da ko kaba ko de ni na alate ko fara ka nya no bulo tile ga be ku mo go bode la ko ni de ko de bona yi di bu kanda aba kana kaba ko nyini de akana kaba ko nyini de krabe ka ne fa ako kaba ko nyini ka fa ka kirai ni ka kirai che pere go jirana min ba jira ke kirai ako nunu yo de nyini abona jigo no kanta ala nya ma duma ko nya ma fa ko ga halakira akakana kaba ko nyine de krata mato diare samuda inu fo akamande yo kulaji awoto ko
فقل إنما الغيب لله afoko dogole ala retai فانتظروا إني معكم من المنتظرين ay makona ni kene fana ay makona kala bawe ka para auka وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضر مستهم ala ko ni ada made ni nyane hera la tora kelen ko ga soro إذا لهم مكر في آياتنا a ku bisinga tabaru do tige ala ka kawa bola teno bisinga dina ken to gomina ya ada made mai de قل الله أسرع مكرا afo ala de dabari teliman tigi إن رسلنا يكتبون ما تمكرون akone ala ka cidumbi abi dabari tige o ba bela jene se ba da made kele melaka muga ani kele de bi no fe الله faut faire attention melaka muga ni kele ko de bi kele ko wallahi هو الذي يسيركم في البر والبحر ala de ba aula tama bakono no ni geren kanaula حتى إذا كنتم في الفلك abak mauna na bu kurun kono sa وجرينا فيهم بريح طيبة kurun ka bolna we ni fiye sanmai فرحوا بها gana jere mi ni so de do ya soro moteur routey valu de ko mi gla kurun bolni o de وفرحوا بها kurun bolni fe bu fa ne gla ni fiye bitani ni o do ko mi e fara ko ni fiye ko lo ngula ka to baji sanga do autora mamu ni debo ke lu bi debo do anga chora ba bi amunu te mana debo ka abide an ko do ga kana chora ba tara voyage la memi fi falanga nga madini suma me anya ala de linga ala kana na nyuma era nyuma nana anyuma nana de ale de banda ke na mi seri wati mina fa bismillah inshallah otumana na ni bi debo sanve do modo ni fi kolongu la ka auto debo sanve abuna do ko bi de anyara mo ka do be na ra mo ke amo ka do be kuruntu na mu debo la ama jare we noni ga ka bo debo la ko se bu badila anyara mo ke ala kare ala kare kwa do muso do na den kubi den de matigi o fla be na fejila ako muso ako bolo be senga na sa yani e ka sa den ka sa ako den fili ni sera gere ga be de ma wolo Allah muso ka soro dali Misal belajar suara kami bandai nyong. Akal berharin ilmu wasana. Mereka kayak investasi kan begini kan, ini bahas juga investasi ala makasih di syariah. Wala al maslahah wal mafsadah. Tahta unwan, aduh, ne di unwan gelando menanggung mi'yarul muwasana. Karena dokter lo ya kalau Allah makahu dokter dukri. Neban baka ka basu ke ala makasih di syariah pasti ada singkatnya ada kuma da su dama aku baka da aka juga di ngone ko ni baka da muwazana fiqhul masalih wal mawazin wal masalih wal mafasid ni toro fly nyon kumbe ibi munke ni hera fly nyon kumbe ibi munke ni toro ni hera nyon kumbe kaka munye fe ni recherche ke ni deka Allah kabdo wabitu chaman jilala aku ngabong miliar la naka ma'ayir al-muwazan bain al-maslahah wal mafsadah kala kuna khairu la dunga ke dirasa makasibi abi patron do tutre Allah baka amin odo ya ide doktor watara kale nanu antale dirasa tulul ya la nyote Niger doktor watara tarabo sai university la yen ale ngi nyowa anu bela jide nyowa kadal ka doktor adam karambi takasa ambe nyo so yen كان بينك مشرفون الأستاذ الدكتور عبد الرحمن مايدا عليكم بفقه الاختلاف دم صابوا فرن يوم فمن أطال الله بقاءه شيخ يحبنا كثيرا بانك يقصد الدكتور عبد الرحمن مايدا menduau kan agak dia bayar lah kata agak don ni torof lah nyong kumbe bi mun ke sisa torof lah de nyong kumbe musola dem fagali tore ale retali tore dem fagali na ale fagali jume de kan no dem fagali de bi faga mai ta ajana dem ko kata apa ne masih ko maza al muwazan ala kan be sawo hakata bismillah أجل تواتي كسو وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف فرحوا بها ونسو جيراناي جاءها ريح عاصف فنو بنا فنو من بنا بكارليك وجاءهم الموج من كل مكان ويبدو من كل مكان فانبلا جلين فيه وظنوا أنهم أحيط بهم وظنوا يرى دارا أنه أحيط بمكافة سعين لبدك لكنه فانبلا جلين من دلك أنا كالاندين دو صرا منو يانا تنبوك كالاندين منو بيشيرو
donc ça n'en sera a yɔrɔ ninnu na an b'a mɔgɔ dɔw sɔrɔ yan nɔ ala ye kabakoba k'u ye a don bato de taara bɛlɛn debo la k'a tɛ taa bato ɲɛna ma diya dɛ o hita bihim a fawju dɔ bɛ yan voilà nin bɛ yen nɔ nin kun bɛ kɛ o la ani jɔn dawal jabri voilà olu kun bɛ yen a ye ninnu sɔrɔ yen nɔ a ma diya dɛ a kɛra ka minnu to bato kɔrɔ bi yan ko sala bato n'ale banna tuma min na bato wɛrɛ nana k'a bɛna olu bɔ fana ko fana banna san kɔnɔ o ye sira k'i débrouiller o ye sira sɔrɔ o bolila o taara ko ka ninnu kɔni to saya bolo sa ko muso minnu bɛ yen n'a sɔrɔ mɛsi minnu kunna olu fɔra k'u kunkolo foni lahara t'a dabɔtɔ tɛ a dimanche le qiyamatul kubra dɔ bɛ kuranna kalan na ba fiyɛra wataga a yɔrɔ ka gɛlɛn dɛ ni y'an ka mɔgɔ dɔw sɔrɔ o ni ninnu ka tɛ kelen ye kelen tora ka kelen filɛ n'a kɛra kɛlɛ i bɛ filɛ mun na kelen bɛna sa i bɛ filɛ mun na o tuma na a dɔ y'a sɔrɔ faridu asirihi bi alimami Kinjo rahimahullah kalanden ninnu ye hakili sɔrɔ u ye ci bila ka mɔgɔ ci telefɔni na u ka taa fɔ Gijo alimami ye Segu ko kalandenw bɛna to ji la debo la dɛ n'a bɛ dugawu min kɛ a k'a kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔw jigi tigɛra ka ban wa o heta bihim lamɛnke saya y'u lamɛnke fan bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ kuranna kalan bɛ kuranna kalan dɔw ko ka ne yɛrɛ kalannen dɔw y'a baro bɔ ne ye olu ko k'ale mawulen de tora k'ale kɔni to ka mɔgɔw filɛ dɔrɔn ne yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la dɔrɔn i bɛ sin ka na sa ɛsɛ a ko kɛra cogo di a gɛlɛyara o tuma ko alimam a gɛlɛyara a ye tile joli kɛ k'u ye tile 3 de Sulemana d'a ma ka dɔɔnin fɔ a la komi laysa al-khabar kal-'ayan dɔɔnin fɔ a la a ko kɛra cogo min na o ye seereya dɔ ye quoi micro kɛra i da la a san y'a sɔrɔ an bɛ bato ta ani Kulukɔrɔ n'an bɔra Kulukɔrɔ an bɛ tilen ka taa an bɛ taa tɛmɛ Segu fɛ Mɔti fɛ ka taa donc mɔgɔ caman tun bɛ Latebo kibaruya mɛn mais ma bɛn k'a ye i b'a sɔrɔ lasida ni fɛn ninnu b'a jatigiw bɔ tele la bato balance Latebo bon mɔgɔ tora k'o ɲɛnabɔ ko min fɔ donc an bɛ taa surunya a la waati min na n'an ɲɛ b'a la wa kɔni kɛlɛw ɲini i b'a fɔ sagakulu de filɛ nin ye ou bien mobili de bɛ ka tɛmɛ n'aw ye jikulu de ye quoi voilà donc an bɛ taa s'a cɛmancɛ yɛrɛ ma wagati min na i bɛ côté naani bɛɛ filɛ ti dugukolo ye i bɛ ji dɔrɔn de ji kɛnɛ dɔrɔn donc bateau de nana kɛ i n'a fɔ a bɛna bɔ ka bin n'a bɛ taa nin côté in na mɔgɔw bɛ kule n'a bɛ taa nin côté in na jama bɛ kule donc an nana to o bɛ fɛn min jigi ni bateau bɛ jɔ il paraît que o y'o jigi mais o ma se k'a lajɔ donc a kɔni kɛla min kɛ nɔri essence ka fɛn min kɔnɔ a ko ma ko salam donc o belebele dɔ de tun b'an ka bateau ɲɛfɛ bateau in dun de taara dɔw kan o de y'an sauvé dɔɔnin donc an dun dɔ de kan min kɛ bateau sera ka bila an tora jɔyɔrɔ kelen na o jɔyɔrɔ kelen de la sa adamadenw kamana de ta donc i yɛrɛ kɔni b'a ye saya filɛ nin ye ne jɔlen don saya la donc mɔgɔw de commencé la dɔw b'u ka warijɛw bɔ ka fili la dɔw bɛ mɛsiw bɔ min tun tɛ fini ɲɛnamaw don olu commencé la ka fini ɲɛnamaw don dɔw bɛ kasi ne kalan bon bɛɛ n'i ta don dogo k'ale to ka mɔgɔw filɛ quoi dɔw bɛ sigi ka filɛli kɛ i yɛrɛ bɛ dɔw ye u bɛ sofɛ k'u yɛrɛ la bamanankan fɛ a sera yɔrɔ ma dɔw kɔni taar'u dɔw ka dilan kan n'a kɛra min ye saya b'an sɔrɔ mɔgɔ ye weleli kɛ anw yɛrɛ an ye weleli kɛ Fijela mais dɔw ye weleli kɛ Segu bɛɛ y'i ka mɔgɔw wele donc o y'a sɔrɔ komi madrasa kalanden caman bɛ yen ani ekɔli kalandenw ani nɔrɔ min bɛ taa baara la dɔw ko k'an ka jɛn ko ka kuranɛ kalanw ni fɛnw kɛ fɛn bɛ se min de ko donc an taara k'a kɛ ten ala farala an kan bateau dɔ kɔni nana ko bɛna tɔgɔ bɔ o ma se bon ka fɛn dɔ bɛ ko mbegeta donc o de bɛ bateau sama donc o fana bɔra ko Tɔnbɔkutu de ka na anw nɔfɛ o dɛsɛra ka na an sama o de sera k'an bɔ yen anw y'a fɛngɛ ni bateau fɛngɛ dɔw ma se donc o de nana o de sera k'an sama ka bɔ a yɔrɔ la kisi kɛla ten o kɔfɛ mɔgɔw kɔni tɛmɛna n'u ka ko ye parce que bateau
kɔni i b'a sɔrɔ boîte b'a sanfɛla la yɔrɔ ni fɛnw bɛ yen. O tɛmɛna dɔrɔn u ye dɔn ka kuranɛ aya nin kuranɛ aya in tɛ walahi mɔgɔw tɛna ka ɲinɛ an kɔ. Ala kɔ Ala k'an bɛɛ sababu ma inshallah Ala ka dɛmɛ kɛ وظنوا أنهم أحيط بهم inshallah do waati ya sɔrɔ gijal manu de kalandenw y'a fɔ an ɲɛna ko inshallah ni juma sela ko juma waati mana se k'a ye Ala ɲini Ala fɛ juma mana se ko u ka bato k'a bɛ labila ko juma sera ko fɛn dɔ sina ka na bato ka munumunu ka bato k'a bɛ wuli sara Ala ka se ka sɔrɔ ka kulomakɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ka fɛn dɔ ka sɔrɔ ka na ka na bato ni saba ka jɔ n'a ye ka taa n'a ye mɔgɔ ka sɔrɔ ka kisi nin cogo in na o kalanden kelen bɛ k'a lakara ɲɛ na tuguni ko yan'u ka se u ye dɔn organiser bato kɔnɔ yan'u ka se geren sunkalo fɛ Ramadan kamu ko dɔ dɛ Ala de ye se masa ye Ala bɛ k'o de fɔ adamaden وظنوا أنهم أحيط بهم u yɛrɛ dan b'a la ka bɔ lamɛnnikɛla y'u sɔrɔ lajaba دعوا الله مخلصين له الدين ko kuru kɔnɔ bɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen tiɲɛ don koyi i b'o dɔn wa an ka batigɛ hɛrɛ la o tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ la pewu an kɛ Ala ka batigɛ nɔgɔya Bamakɔ na dali kan tɛ yan Sulemani n'i bɛ kurun kɔnɔ i bɛ batigɛ o Ala k'an bɛɛ sara o ma o tuma na o hita bi lajaba u lamɛnnikɛ fɛ an bɛɛ lajɛlen ko bɛ Ala wele u ko mukhlisina lahu diina bɛɛ lajɛlen bɛ diinɛ kɔnɔna jɛ Ala ye u bɛna mun fɔ لئن أنجيتنا من هذه Ala ni y'an kisi ka bɔ nin saya in na لنكونن من الشاكرين an bɛ kɛ Ala barikadabaw dɔ ye فلما أنجاهم mamana ni Ala y'u kisi إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق i b'a ye u bɛ se ka dan sago dugukolo kan fɛn na fɛn min tɛ tiɲɛ ye i y'a ye sa wa minnu tun ye verni bɔ ka mɛsiw bɔ u seginna bɛɛ kan o sɔrɔ i y'a ye saya ma bɔ kuwa يا أيها الناس ya aw adamadenw إنما بغيكم على أنفسكم Ala ko aw ka yaada u b'aw yɛrɛ kun de kan متاع الحياة a الدنيا ko diɲɛ ɲɛnamaya in damu de don ثم إلينا مرجعكم Ala ko kɔfɛ aw bɛ segin ka na ni Ala ma فينبئكم بما كنتم aw تعملون kibaruya aw kun bɛ baara min kɛ إنما مثل الحياة الدنيا Ala ko diɲɛ ɲɛnamaya misali كماء أنزلناه من السماء kama in anzalnahu minas sama ismul azam bi anda fɛn kelen yɛrɛ bi yan ismul azam bi kama in anzalnahu minas sama da harfu fɔlɔ tɛ kafi ye Qur'an sura lajɛ mutashabihu fila bɛ Qur'an kɔnɔ fila bɛ harfu tam kafa ha ya ayin so harfu joli duuru ha mim ayin sin ka harfu joli duuru Qur'an ayat dɔ bɛ a bɛ daminɛ ni kafi ye ni kafa ha ya so ni yo kafi ta i b'a Qur'an ayat ta a bɛ taa laban ni min ye o bɛ bɛn he ma ayin sin kafa harfu fɔlɔ ma o fɔlɔ de Raisul Murabitin an b'a ɲini fɛ k'a aya duuru i k'a bɔ ka na di majiri su mɔgɔ ma wallahi maa maa bɛ yen n'i bɛ Fatiha ta n'a ye ni Ala deli fɛn min na a bɛ sɔn a ti wuli dɛ kaf ha ya ayin sɔd o bɛ harfu fɔlɔ ma ha mim ayin sin kaf o bɛ a Qur'an aya laban ma aya fɔlɔ de ye kama in ɲɛtɛ ka o ye kaf ye anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashima tazruhu riyah hamim kafa haya in so hamim una ya sama dan abu cukup de la hamim in so kana aya flanana wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim hamim kafa ada aya duma yaw donc didia kasbe kana akata majlis semua berkasus nala sona ba besle ni bisa ka kala ni sega da iti gara kala mola no ber makala ko aka se da duma anga na se bango tama o so lan sega kala ne fe o na na se bo ka dima o ikana minga ito kewa ala kan besa ba kama in an ala ko nyen na ma misal bi to kama in anzalnahu minas sama ndeti foye dumolo do daga jewuli ni ma min sara woti kalki ama do silbe akabi makama ina bina hoji ani sanji din ka bosan kolola ona la nyami du golo fale be on فخلط به نبات الأرض du golo fale be on nyami nana مما يأكل الناس والأنعام ana ma do mi fe min du ani dawa bi min du حتى إذا أخذت الأرض زخرفها hukma min ani du golo ya ga masruta وزينت sunan do tawada ko suratul maza zukhruf bude masrif masrif suratul zukhruf mana suratul zahab
Samusura hukuma min ali dugukolo akan basuta sannana bin falina fan bere jelen fe dugukolo sumaw ɲɛna وظن أهلها أنهم قادرون عليها kike mere de k'ale ala bɛ ka diɲɛ ɲɛnamaya misali de d'i ma diɲɛ ni fɛn min ka kan وظن أهلها hukuma min ali dugukolo mɔgɔw y'a miiri annahum qadiruna k'olu de ye sebaw ye أتاها أمرنا ليلا أو نهارا كنا على كنا بينا وما ليلا أو نهارا سوى المكلي فجعلناها حصيدا أكو مسنجا كيباكو بين كاني كأن لم تغن بالأمس نافع ما تدرك كي نافع إنك نكفروا مغولا أصحاب الجنة نكفروا مغو وليم مغو دي ما من تمنا كفوا عنيه كرايم على بربا قرانا كنا نكفروا سنة فنا كفروا نينا مامنا كاينيه دعو بيلا جلين دارا لكون مكان نكونينا ونا نفعل نيونكا كمين بيسيسا أنا سولي سيني أنا كان نكفروا أني غدو على حسكم إن كنتم صادقين ناصر أني تقولي كلاوي سيني كنا أنا سولي أنا تانغ تقولي كده أم تانغ نكو تقولي مشاتي مي الله يدخلنا اليوم عليكم مسكين أنا نفانتا منا منا مغشي كوبتا منا نكو دلا كوبتا ديبي فغدوا على حرب قادرين تجارة وبها أصل لك على حرب ودمنه حرب دمي حرب إذا ماشي مخالفا بجاهه وإذا يصاب إلى أبوه لم يحرب ودمنه نفانتا وقرأ ولد بيسي yanu ga se ala yi munu fɛn dɔ bila ka nakɔ foro bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban k'a kɛ buguri jeni ala ko de b'a ko diɲɛ latigɛ misali bi ten don bi ti kɛnɛ kɛnɛ diɲɛ ka di ye ka di diɲɛ ye ka di ka somɔgɔw ye saya bɛ sin ka n'i ta ka taa ni ye ten baasuba hasiman kɛra binjala ye ka suru horiya fiɲɛ bɛ taa la u t'a jɔ ka nakɔ kɔnɔ ko i n'a la bɔlon na ko an filila ko ye dogo an yɛrɛ balila hanu mahrumu na dogo u tɛ ko garijɛgɛ cɛ ni y'a sɔrɔ ni nakɔ foro bannen de ko an ye taa n ka nin fɛn caman sɛnɛ n tɛ karisa ka fɛn ye n ko kuma ka nakɔ la yan baara gɛlɛya k'ala aw sato ala ma hakili ma ka sɔrɔ ma donc diɲɛ ɲɛnama ye misaliya de ala bɛ k'a gosani a b'i n'a fɔ ni dugukolo ɲɛna falenfɛnw falenna hali jigi b'a kan tuma min na kan dɔ sinna ka na k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnama ye bi ten فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس ala ko an b'a kɛ fɛn kan ne ɲin'a fɔ a kun tɛ yen kunu كذلك نفصل الآيات لقوم ala k'a يتفكرون fɔ ɲɛma an bɛ ayaw farafansiya mɔgɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faamuyali kɛ والله يدعو إلى دار السلام ala de bɛ wele kɛ ka taa kisi so ma n'o ye alijɛnɛ ye ala ka nɔgɔya k'an ye ويهدي من يشاء إلى صراط ala bɛ مستقيم mɔgɔ kan da maa min y'a diya ka taa sira tigɛ tilelen ma wa b'aw kuranna yɔrɔ la lahum daru salami inda rabbihim ko kisi so b'u ye n'o ye alijɛnɛ ye o b'u ye u ma yɔrɔ للذين أحسنوا الحسنى والزيادة ala ko mɔgɔ lilazina alhusna a ko alijɛnɛ ɲuman lilazina ahsanu o bɛ mɔgɔ ye maa minnu ye ɲumanya kɛ wa ziyadatun ko ala bɛ dɔ fara alijɛnɛ kan fɛn min ka di ka tɛmɛ alijɛnɛ kan Allah yɛrɛ yeli Asma fɛn min ka di ka tɛmɛ alijɛnɛ kan o de masa ala yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ jira alijɛnɛdenw na alijɛnɛ kɔnɔ o de ye o don de a b'a fɔ ko salamun qawlan min rabbir rahim u b'a fɔ de ja a nana hadisa kɔnɔ ko bainama ahlul janna fi na'imiha ko kuma wani aljɛnɛdenw bɛ aljɛnɛ kɔnɔ u bɛ nɛɛma kɛnsɛnsɛn na isata alayhim nurun min fawqihim ko nɔrɔ dɔ bɛ se ka bali ka poyi aljɛnɛdenw sanfɛ aljɛnɛdenw bɛɛ lajɛlen b'a lajɛ o de bɛ jabari ka kɛkɛla alayhim ko ja masa ala jangara aljɛnɛdenw kan bɛɛ lajɛlen b'a ye a bɛ fɔ o yɔrɔ de la ko salamun qawlan min rabbir rahim salamun qawlan min rabbir rahim n'o kɛra foyi nege tɛ aljɛnɛdenw minɛ bilen foyi nege t'u minɛ o de wujuhun yawma izin nazira ala ko ɲɛda dɔw bɛ yen ɲɛda minnu cɛ ka ɲi ila rabbiha nazira olu ɲɛ dɔw bɛ u filɛli kɛ ka taa masa ala ma olu ye masa ala ye donc kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a y'a fɔ a isa kɔnɔ a ko satarawna rabbakum sahawan aw bɛna ala ye kɛnɛ jalan kan wala tudammuna liruyati hali a tɛ ɲɔni a kama cɛ a bɛ fɔ jumɛn e ɲɛ b'a la a bɛ fɔ o t'a la o de tudammuna a tɛ ɲɔni a kɔnɔ i b'a ye kɛlɛ de la k'a ka sahaba ɲini a ko yala kalo tile 14 don n'a bɛ kalo fila yala juguman b'o la ko juguman t'o la ko satarawna rabbakum kaza a bɛna ala ye cogo di الله أكبر a bɛna a ye sariti k'a la in istata'tum alla taglibu ala salatayn k'i k'i jija seli waati 2 kana sɔrɔ k'i kɛɲɛ misiri la dɛ
seli waati min bɛ kɛ yanni tile ka bɔ seli waati min bɛ seli tile bɛnnen kɔfɛ safo i bɛ hakili to nin seli waati fila fajiri ni safo hakili to na dɛ n'i b'a fɛ ka ala ye hakili to nin waati fila in na nin waati fila in ma nɔgɔ dɛ ala k'an bɛ sababa ma mɔgɔ ti mɔgɔ ye o a bɛ ten nɔ ni maa min tɛ se ka taa misiri kɔnɔ a bɛ taa ala de kama o waati a ko lilladhina ahsanul husna wa ziyada a nana hadisaw kɔnɔ aljanadenw ko ma minna illa wa yukallimuhu rabbuhu bila turjaman maa si tɛ aw la fo ala ka kuma a tigi fɛ ka sɔrɔ kama minɛbaa tɛ yen kɔrɔ ye interpréteur tɛ yen nɔ i ni ala yɛrɛ bɛ kuma ni da ani da wallahi aljanadenw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ala bɛ filɛ yɔrɔ min na o don de mɔgɔw bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔw bɛ sigi ala manabir tribune kan min n'o dɔw bɛ sigi nɔrɔ tribune kan dɔw bɛ sigi tribune kan min sabarijat akhdar dɔw bɛ sigi tribune kan min al-lu'lu' wal marjan bɛɛ lajɛlen de ka tribune o don de mɔgɔw bɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wallahi khafidatun dame ma ba caman na diɲɛ na khafidatun olu ye maa ma jiginnen lahara jɔ i tɛgɛ ma maa ma jiginnen caman na olu ye maa baw bɛ lahara jɔ mɔgɔw sigilaw ka tribune kan masa ala bɛna ka kuma bɛɛ fɛ kelen kelen gratuité ma minna illa wa yukallimuhu rabbuhu bila turjaman a bɛna mun f'i ye a b'a fɔ ya abdi ne ka jɔn atatazakaru zanba kaza wa kaza fi yawmi kaza wa kaza Allahu akbar satar ala de sataru masai Allahu akbar ya satar kama kama to ani je kele min ismillahil azam ya satar ala de sataru masai aba ko na jɔn hakili binin jurumu ina ni ndoywa jurumu dɔ bɛ yen i b'a kɛ diɲɛ na ala b'i sutura a t'i lebu fiyewu lahara jɔjɔ i tɛ jurumu ni kuma mɛn a t'i ye gafe la a t'i ye foyi la f'i bɛ taa dɔn alijɛnɛ kɔnɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko ɲinɛ kɛra kɔ ala de bɛna kun fɛ da ani da a jurumu i jɔyɔrɔ caman taara jahanama kɔnɔ a jurumu kama nka i to yen a ka fɔ ni sera kama a b'a fɔ abdi hɛrɛ ka jɔn atatazakaru zanba kaza wa kaza hakili bɛ nin jurumu in na nin don in nin yɔrɔ in na wa u k'a ɲɛ kuru kelen kelen bɛɛ bɛ kɛ ko n bolo kuru adamaden bɛna fɔ a kɔnɔ nin ye mun dabatɔ ye vraiment atatazakaru zanba kaza o ye mun dabatɔ ye ka bɔ alijɛnɛ kɔnɔ wa a b'a fɔ atatazakaru ni ye i yɛrɛ ni ala ye maa si t'a mɛn ni i yɛrɛ ni ala tɛ a ko wallahi ne hakili b'a la i ɲɔgɔnna caman taara jahanama kɔnɔ ni jurumu in na a ko faqad satartuka fi dunya wa sa'asturuka al-yawm a ko wallahi n ye sutura diɲɛ na min lebu wa min sutura bi aljana kɔnɔ t'i lebu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal-lazina amanu ala kana an lebu a don ala de ye sataru masa ye ala ka sutura birifini ala k'a biri an kan ya satar 9 ani kelen Allahumma asturna bi sitrika al-jamil siyɛn 7 baara banna bismillahil azami izinu bɛ kalandenw bolo a y'a ta Suleman izinu di ale de ye mutula kuntigi ye aya bismillah wala yarhamu wujuhahum qatarun wala zillah miiri ɲɛ min bɛ ala yala gɔngɔn ni poussière bɛ da o ɲɛ na wa ɲɛ min bɛ ala ye e k'i miiri ɲɛ min bɛ ala ye e k'i miiri aljɛnɛ yɛrɛ hɔrɔnmuso kelen na dɔrɔn n'a y'a kuntigi bɔ an ka nin ɲɛ na an ka tile bɛ tunu n'a ye daji tu kɔgɔji la sɔɔra azban a bɛ kɛ ji duman ye a kɛtɔ ka ji min i bɛ ji jigitɔ ye a farikolo muguya n'a magaya kan i bɛ ka ji min i b'a jigitɔ ye a farikolo kan aljɛnɛ hɔrɔnmuso ala yɛrɛ ko ten inna ansha'nahunna olu ye minnu dala yala daji masa yɛrɛ b'i ye cogo di ala yɛrɛ b'i ye cogo min na Allahu akbar o de la ko yawma yuksafu an sakin
domina ni korotali bi ka bo gene kala san ala bi yara jira mu'minun la hara kanaka yatihim fi suratin abina sura yadala ababu asro abfo maoma ni efe min batu beni ga alaka wuli kondoro tubu nuka kondoro bina la hara jodo Ahshuru lazina zalamu wa azwajahum Jafre tubu nuka jafre Kashife tubu nuka kashife Komo tubu nuka komo Nya tubu nuka nya Bama digi tubu nuka bama digi Ahshuru lazina zalamu wa azwajahum Wa ma kanu ya'buduna min dunillah Benika ala bi wuli la hara jodo am kile ngata do kenaka nasara intuma min salama bafo aina rabbuna anga ala be mi ala mi bal fayatihim fi suratin alabnu masura laka juruna ababa ana rabbukum babu kullu laysa rabbuna etaw mai anga ala bi abu saraka salama nyinga yala aya jumbe mi ba au na umma chaba do ka ko mi au ka alai kwambo aya do kwala kwa qur'ana ko yoma yuksafu an sakin ko domini koratali bi ka bo keda kalaka kuma fayatir rabbu fayakzifu an sakin ala saraka naka koratali ka bo sen kalaka fayasjudu bela jere mi sujudu be haza rabbuna na ko be klase ka sujudu be bada yoma yuksafu an sakin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un na ko be klase tabakatul khudru fi yamin ba ko kolo la de ala ba kile kan ya do ala fa ale sega ale ko sega Allah atma ala bi la harajo don kenaka nyebe be ala ko nyede man futu ako wala yarhaqu juhahum qatarun ako pusate nyamuno de alaye pusate tulu nya datugo wala zillatun majigi tulu nya datugo ala kan fara lu nya raw ulaika ashabul janna qulu bi aljana kono moy hum fiha khalidun rudu min aljana kono wallazina kasabu sayyi'at kuma mun juguma bara jazaa'u sayyi'atin bimisliha juguma saraya ngon jugumai wa tarhaquhum zillah akuma dige me qulu datugo ma lahum min allahi min asim ko tan abatula ka bo alala annama ughjat wujuhuhum qit'an min al-layl muslim ako jana be denye da kabi na fo unyera datugula ni suttige kurdo ye ulaika ashabun nar akulu le tasmana mawye hum fiha khalidun dum gadum ko dorole no jana ma kono wa yawma nahshuruhum jami'an wadominani ala bunu bela jelen ka fum ka jow thumma naqulu lil ladzina ashraku qala ala bna ko blanga fo ye mun ye joba to du goloka makenakum aya ko joyorota antum mashurakaukum ana ko jow fadayyana bainahum ala ka mu faraka bo nyana ka jojo ko te kelena ku yere joko to kelena وقال شركاؤهم أتما جوبنا بسا ما كنتم إيانا تعبدون جو يركوري كاكم هوني بطا كاكم تام بطوكا إنا كنا عن عبادتكم لكاتب أنكم ترى كاكم هون بطوكا جوبا هو الله يأكم تام بطوكا ما كنتم إيانا تعبدون أكم تام بطوكا والله فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم على وسرني شيري أوني نيونتي إن كنا عن عبادتكم لغافلين أكم هون بطولي من كلا غافلين أنت كلامك غاين جيركورو دي jobi ni fo batu boye no ngudawa ko kuma dugu fara ko aha هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت ala ko yoro de la ngilingile bela jere mi jara biye bara min ke kabla yera ni وردوا إلى الله مولاهم الحق segera kata maula alama maulahum alhaq alam yubi sibai no ci bisi وضل عنهم ما كانوا يفترون mun galo mun ci ko bela jere tunnuna قل من يرزقكم من السماء والأرض ko jene ko gar de sambolo dum ko la من يملك السماء والأبصار akanyena kulo la menina akanyena fulani masami ngolo ومن يخرج الحي من الميت andi masami nabi nyena mambo ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله وذلكم الله ربكم الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون كذلك حقت كلمة ربك الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده يكون ينغا يرو جو منو باتو جوبو بولو مي مسكا داني فولا كلا كاسي ما خالي ما توا قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده أكونو ما سولو كان جولا فعلا دي داني فولا على كلا كاسي فأنا تكفرون أبا كو دو كبو على لامنا قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق أكو ينغا يلا أبوغا جولا جولو مي كانا كاتا تيما قل الله يهدي للحق أما على مي كانا كاتا تيما أفمن يهدي للحق أحق أن يتبع أيلا فم مسامي مي كانا كاتا تيما أكاكانا تكو دو كوا أمن لا يهدي إلا أن يهدى والما فم ناتي كانا كانا تسرا دي على قرآن سوما تكوكو فما لكم كيف تحكمون ndoni ba awla na bu titi ke ni to wela ta وما يتبع أكثرهم إلا ظنا ku son ta man biyo bitu ganya jigide ko إن الظن لا يغني من ina ha الحق ke shi شيئا na jige o titi foi kare ka bo chema إن الله عليم بما يفعلون ala idani masai no be fami wale وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ala ko din qur'ana ma ke fenye ka fa ngalo mi tike ka do dan kan bisikan qur'ana ngalo qur'ana la kai ngalo ka sura ala de ma shi te qur'ana ngalo tala ولكن تصديق الذي بين يديه qur'ana be fenye tike ya fe munun ko nanye وتفصيل الكتاب لا ريب فيه kitabu fara fa do la riba fi shi ka foi ti qur'ana ina من رب العالمين wadan do da baba yoro أم يقولون افتراه wal ma ba ko sayyidina muhammad ka ya tike de قل فأتوا بسورة مثله ala ko na ya sura qur'ana ida ya ngalon tike de fatu bi suratin misli aina ni suran kilin to yo qur'ana nyo bana na jere na adama dembe ka fara nyonka وادعوا من استطعتم من دون الله aka fe wele ani munu mina je ka ke mini ala tikelenye إن كنتم صادقين na sura yake tike بل كذبوا بما لم يحيطوا akwai به kuma kana ko fa illa tafa'alu wa lam tafa'alu na ma ke wa ti se ka ke kanan kan wore fatu bi suratin min misli qur'ana suran ke jere na adama de na mere ke be fara nyonko se kanan qur'ana suran ke ni ti wallahi bismillah بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه yo fengalo tike ya femmi ko tani ma la meleke ولما يأتهم تأويله sura aketo ere manauma كذلك كذب الذين من قبلهم ala ka bo nyama mo mun ko no ye jiro ngalo tike ya فانظر كيف كان عاقبة ka الظالمين pleken ke la ulu kala ban yere ko to nyano ko la ban kera to mina ومنهم من يؤمن به o be mamun min ni qur'ana yi ومنهم من لا يؤمن به o be mamun tin ni yi وربك عالم بالمفسدين ala de dani masai ken ke la ula فإن كذبوك ina mamad nu ingalo tike ya وإن كذبوك nu ingalo tike ya وقل لي عملي ولكم عملكم afone ngabara ni mana bara ni ke o yentai abana ka bara o yentai أنتم بريئون مما أعمل aw barle no ka bo fema ne min bara وأنا بريء mimma مما ta'malun تعملون wa afana bi min bara ne barle no ka boma ومنهم من يستمعون إليه ako mo be se bula manun bi ilame أفأنت تسمع الصم se na modi ala ebse ka kula gere ki ilame no ka dire wa ولو كانوا لا anna يعقلون so hagli tikute ومنهم من ينظر إليه ako mo bula manun be se da mamadu fle أفأنت تهدي العمي ya dire fi to de yele ebse ka fi to nyere wa ولو كانوا لا anna يبصرون so ro wuti yelike إن الله لا يظلم الناس شيئا ala ja da madun to ye foila ولكن الناس أنفسهم ngam يظلمون wode bu yera kun to nyere ويوم يحشرهم domina ni ala bin adama do bin jinan bela gelen kafo كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار abina bo adama do mo foy sigi nyeso sigi na illa sa'atan min nahari na bo er kilim pew kile ko يتعارفون بينهم babu nyodo la harada na kuma de te ma di nyawo ramu gari ba don choy ne kan sa ni ya ta'arafuna na kuma de ne قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله mo bone na ma mu ne ala be no yanga lo ya وما كانوا مهتدين ulu makla ka ke ma kan dale we tu وإما نرينك بعض الذي نعيدهم ala be sayyidina muhammad imma la pen jurula ni min la hidu tayi أو نتوفينهم wal ma be sayyidina muhammad fatu وإلينا مرجعهم amana ke jogo kisuti ni shila wesin kana ne ala de ثم الله شهيد على ما يفعلون ko ba ala ye sere masa famin wale ولكل أمة رسول ala ko ma de gele be kide ne bala فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط ko kide na na kitibi to ni nyonte ni la dire وهم لا يظلمون fito ne foida ويقولون متى هذا الوعد obina ni ngali ke ko la wala yidu kan yituma tumajmeni إن كنتم صادقين na so ye kenti buye صدق الله aywa ambal madu